An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 5nan ye mɛ kalo ye bi o tile 11 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye bi o tile 29 ye san kalo 9nan don hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wulana k'a fɔ bi Moti marabolo kɔnɔna na bi ko dabe maaw ye tɔngɔtu ye o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la juma tɛmɛnen n'an ka kiri ministre ye ale taara ɲɛ da an ka kiritigɛlaw jabala min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye coup d'appel ka taa ɲɛ da yen nka ani kiritigɛlaw ye kuma dɔ falen ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la kangaba marabolo kɔnɔna na bi min ka dɔ ka fɔ wulikajɔ kɛba dɔw ye wulikajɔ ta ni ka ɲɛsi ye ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi min an ka jamana kɔnɔ ye bi na politiki mankan wulikajɔw bɛ senna bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la kalata min kan ka kɛ kuma min na n'o wulikajɔw bɛ senna waati kelen kɔnɔ na min ka dɔ ka fɔ mara cɛmabɔli baara minnu bɛ senna maa caman bɛ ka yira k'a fɔ k'i ka dɔn olu kɔni tɛ ka sɔn a ko ma o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn n'a k'a fɔ min ka dɔ ka fɔ an ka kiri ministre ye ale wulila k'i jɔ juma tɛmɛnen na ka taa coup d'appel la ka taa kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ kuma min n'a sera ye an balala ka fɔ n'u ka fara ɲɔgɔn kɔnɔ na da sira ma jamana kɔnɔ na bi kiritigɛ ka dɔn kiritigɛlaw jɔyɔrɔba de bɛ jamana ta ɲɛ na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka k'u fɛ u ka kiri o baara min bɛ bi fasodenw ka dɔn danaya ka sabati cogo bɛɛ lajɛlen la u ni kiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ wa maa ɲɛmaa minnu bɛ jamana kɔnɔ na fasodenw ka da u ka kiri la n'o kɛra k'a dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn kɔnɔ o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye k'a kuma kɔni ka taa ni ka segin k'a yiriw la k'a fɔ a bɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ kuma nin taa ni ka segin la ni furajɛla fanga min b'an ka jamana kɔnɔ ka dɔ bɛ k'u jigi bɛ kiri tigilamaw kan u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɔni kiri kɔni n'a jɛra ka kiri bila tilennenya minɛ kɔnɔ na k'a dɔ bɛ dɔ la ka dɔn faso mɔgɔ bɛ ɲɛta min na k'o bɛ sabati fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ n'o kan ka tigɛ ka ɲɛsin kiritigɛlaw ma u ka baara ta ɲɛsira la ko ni Ala sɔnna ma jamana bɛ wulikajɔ la o ko kama a y'a yira k'a fɔ kalanw bɛna kɛ o kɔfɛ min ye baara yɛrɛ ɲɛdɔn ni u bɛ baara wulikajɔ min na bi a dogolen tɛ faso kɔnɔ na fɛn fɛn kan ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛ suma u ka baara kɔnɔ na k'o baaraw ni Ala sɔnna ma faso labɛnnen bɛ k'o kɛ u fana min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kiri tigilamaw ye a ka bɛ wele bulon ma u ka kiri tigɛ kiri minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u y'a tigɛ fasoden bɛɛ lajɛlen n'i ka dɔn k'a fɔ u bɛ jɛ ka da ɲɔgɔn na sariya kɔni ka se k'o bila a bolo kan an balada k'a fɔ u ka baara o ye sariya de ye ka se k'a latile o baara min bɛ k'i ka dɔn u k'o baaraw kɔni n'u kalannen b'o kama k'u bila o baara la u k'o baara kɛ k'a kɛ tilennenya yɛrɛ kɔnɔna na sanko fasodenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da kiri la cogo min na an balada k'a fɔ u y'a yira ministre la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma baara fɛn fɛn bɛ yen bi n'o kan ka na kiri bunakun kan u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen la sariya ye baara minnu fɔ k'u bɛ k'o baaraw kɛ wa ni Ala sɔnna ma u bɛna baara kɛ ka saga ni kalan ni dɔnniya min b'u la bi ani tilennenya baara min bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ n'u kalenn'o kan u bɛna baara kɛ ni ka ɲɛ so ma an balada k'a fɔ ni wulikajɔ min kɛra ministre fɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ bi ni wulikajɔ minnu kɛlen filɛ ko ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'a lajɛ dɔ yɛrɛ tɛ an ka jamana kɔnɔ na kiritigɛlaw ka dɔ bɛ baara min na ka se ka wulikajɔ kɛ hali bi k'a yira k'a fɔ u timinanja u bɛ wulikajɔ min kɛ faso ka kiriw nɔfɛ u ka se k'o baaraw sigi sen kan k'a yira k'a fɔ foyi t'u ɲɛ bi ani foyi t'u kɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛ s'u ma k'i ka dɔn k'o ye wulikajɔ in kunba de ye maa caman ka fɔ la ko ni nin ɲɔgɔnnaw sabatira an ka jamana kɔnɔ kiri tigilamaw fɛ ka wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ na kiri kɔni n'ale kɔni bilala i ka dɔn k'a fɔ tilennenya minɛ kɔnɔ na ko kɛlɛ bɛ an ka jamana kɔ walima ɲɔgɔn sama minnu bɛ kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye o wulikajɔ minnu bɛ kɛ ka se ka dankari o la jamana basigi ni lafiya kɔni k'o bɛ sabati an bɛ dugawu de kɛ Ala kan ka jamana ani k'a kɔlɔsiba n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ bi min y'an ka jamana kɔnɔ ye k'a dɔn k'a fɔ bi dugu fila gɛlɛya donn'u ni ɲɔgɔn cɛ fo a kɛra sababu ye maa 5 bɔɲanko ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasarala u ni na nin dugu fila min n'i y'a jateminɛ dugukolo ko man kan k'a fɔ sanu bɔra aw ka nin yɔrɔ in na anw de ka yɔrɔ don walima aw ka yɔrɔ tɛ
o ko nin kɛra ɲɔgɔn sama ye an balɔra ka fɔ ka kɛ gɛlɛyaba ye kangaba mara don ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ yɔrɔ kofɔlen ninnu na dugu fɔlɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko julafundu ka taa bila i ka dɔn ka fɔ yɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko tombola o dugu fila ko gɛlɛya kɔni t'u ni ɲɔgɔn cɛ fo a kɛra sababu ye u ka maramafɛnw bɔ ɲɔgɔn fɛ maa dɔw ni tora la yaasa ka piratigɛ d'a ma min ye musolaka dɔ ye min ye kɛnɛya tigilama ye Astan Sanogo a ko kɛra cogo di ni kɛlɛ kɛ ko na wa duruna ye ne yɛrɛ ɲɛna yen nɔ chaque année presque a tɛ 6 mois yɛrɛ kɛ ni kɛlɛ tɛ yen ta kɔni les deux villages Julafono Tombola dugukolo de don parce que yɔrɔ damandaw de don wa yɔrɔ bɔ san nɔ ni yɔrɔ kɔrɔ min bɛ ka sen n'o banna n'u taara k'u bɛ yɔrɔ kura senni daminɛ maintenant ni yɔrɔ kura in kɛra kuma dɔw la jamana min bɛ bɔ ni sanu yɛrɛ ye dɔrɔn i bɛ sɔrɔ dugukolo in fana mɔgɔ de taa ko olu ta tɛ quoi ko olu de taa yɔrɔ in ye en général kɛlɛ in yɛrɛ kun y'o de ye parce que yɛrɛ in mana ni dugukura kɛra dɔrɔn yɔrɔ bɛ kɛ tigi fila ye quoi n yɛrɛ ɲɛ ye min y'an ka sascom na o ye mɔgɔ 4 maintenant kelen kɔni nugu bɔra o fɔlɔ de réussir la quoi o ye muso yɛrɛ ye parce que kɛlɛ wuli u bolila k'u bɛ n'a bɔ a fɔra k'u b'a to yen nɔ parce que n'a kɛra tan nɔ k'u to damafiyɛ la cɛw de b'u supporter pour que ka n'u bila dugu kɔnɔ maintenant cɛw bɛ sɔrɔ k'u labɛn u bɛ t'u jɔ terre à terre yɛrɛ ka ɲɔgɔn ci de parce que en même temps anw bɛ centre kɔnɔ an bɛ baara la balle perdue de ka na u bɛ marifa de ci ɲɔgɔn na u bɛ jɔ yɛrɛ ka ɲɔgɔn ci de yɛrɛ de quand même wa n'an kɔni y'a kɛ ka enregistrement kɛ les décès et les blessures an kɔni y'a bɛɛ évacuer Kangaba parce que yan wa CCRF ye maintenant Kangaba bɛ se ka min kɛ o y'o kɛ o fana bɛ se ka minnu réussir olu fana b'o réussir ka na Bamakɔ an ye min fɛnɛ yɛrɛ ye acte yɛrɛ kɛlen c'était 18 personnes bon vers 3h 4h a sɔrɔ tiɲɛna ne yɛrɛ bɛ labɛn na ko n bɛna 3 blessures nana yanni min bɛ poste la don ce jour la ne yɛrɛ y'ale wele o ko ne ma ko Julafonokaw ko k'a fɔra ko yɔrɔ min na jɔra ko Tombolakaw de bɛ ka taa yen baara ɲɛnamikɛ yɛrɛ ye min fɔ ne ɲɛna mais an kɔni tora dɔgɔtɔrɔso la 9h an ye blessure 2 in sɔrɔ musomanin 2 in kelen kɔni o jogina yɛrɛ fo ko nugu bɔ kɛnɛ ma maintenant tɔ kelen fana marifakisɛw bolo fana sɔrɔ bon ɲɛnamikɛ kɔni ko ne ma k'a fɔra ko yɔrɔ min na jɔra ko maire de ye papier bɔ komi maire yɛrɛ ye ne bɛ dugu min na maire ye yen ka den o de futinɛ wuli autorité mana wuli gendarme b'a fɔ n'i sara fana ko y'a kɛ ne la parce que la ɲɔgɔn de la ka kɛ yen nɔ décès bɔra la foyi ma bɔ a la fana olu kɔni bɛ taga maintenant olu bɛ da mairie de la bana wɛrɛ ye sinon il me semble que a fɔra ko préfet tun bɛ na ni médecin chef bɛ nalen bɛ k'u danna bana wɛrɛ de n ka chef de y'o fɔ ɲɛna n ka médecin k'olu danna bana wɛrɛ de parce que a y'a sɔrɔ balle perdue bɛ fan bɛɛ fɛ mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ i ɲ'a mɛn fɛnɛ ko kasara renfort taara bon kisɛci jɔra fɔlɔ sinon kɛlɛ in bɛɛ kɛ an bɛ se ka 6 mois kɛ si tɛ se si ka dugu la hali anw ye jumɛn ye n'i ye dugu wɛrɛ ka moto minɛ ka taa dugu wɛrɛ la o b'a min na an balɔra k'a fɔ nin tun ye Astan Sanogo ka ye o y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ko bila basigi ani lafiya bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balɔra k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ Moti marabolo ye da bɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye dɔw dɛsɛlen k'a sɔrɔ kɛ jamana ka lakana na dɔw dɛsɛlen k'a sɔrɔ kɛ u bɛ jamana min kɔnɔna na n'o dɛsɛra cogo bɛɛ lajɛlen la ka se ka lakana ta ka ɲɛ s'u ma k'o de kɛra bɛnɲɔgɔnya dɔw tɛgɛnɔbila ye k'a sɔrɔ u se foyi t'a la ni dɛsɛra i ba sin na e mamuso sin n'i y'o sɔrɔ i b'a min o de kama o gɛlɛya kɔni kelen bɛ sɔrɔ bi ni ka se ka maa caman dɛsɛ o yɔrɔ la munumunu zalo la o sen fɛ bi na Moti marabolo kɔnɔ caman kelen bɛ bi ka bɛnkan wajibi sɛbɛnni barafatigi jɛkulu dɔw ye k'a sɔrɔ i fɛ ko tɛ i yaasa ka nin bɛɛ de piratigɛ d'a ma maa ma Samaseku ye Moti ka ye ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn bɛɛ de sɛgɛnna bi sinon k'a fɔ ko a ba sigira kɔni su ani tile an kɔni b'a dɔn an ka mɔgɔw bi bɛɛ ye jadisiw tɛmɛtɔ ye Fatɔma sugu la u bɛ ka tɛmɛ Fatɔma sugu la donc population yɛrɛ de y'a jateminɛ sisan comme l'état est absent u bɛ ka accord de signer Farabugu ta ɲɔgɔnna signelen don Mopti fan bɛɛ de fɛ a Koro yanfan ninnu fɛ ka taa Douanza yanfan ninnu fɛ u bɛ na u b'u ka saraw dicter comme se t'an ye dabari t'an ye mɔgɔ tɛ ka lakana école kɔni kuma kɔni depuis 2012 fo bi école kɔni kuma tɛ k'a fɔ Mopti en tout cas 80% des cercles de Mopti la de la zone de Mopti la école ko kuma tɛ k'a fɔ tuguni école datugulen de don ni taara accord de bɛ ka signer k'a fɔ k'olu fɛnw ka kɛ fɛn o fɛn de bi adamadenya la clé olu jadisi ninnu bi o de don accord kɔnɔ k'a fɔ nin tɛ kɛ bon ni fana ni se t'i ye dabari t'i ye bon transition nalen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u nana sɔrɔ ko kun juguyalen don dɛ mais an kɔni parce que maa minnu don sɔrɔsiw de don olu de bi yɔrɔ min dɔn nin bɛɛ de bi zone nin maîtriser très bien même hali an ka Mopti gouverneur kɛlɛkɛlaba de don u bi yɔrɔ maîtriser très bien an ko alhamdulillah mais vraiment 6 mois bi ka tɛmɛ 7 mois bi ka tɛmɛ an t'a dɔn peut-être u bɛ ka stratégie dɔ de labɛn ji jukɔrɔ mais an kɔni ɲɛ tɛ fɛn na fɔlɔ an ɲɛ tɛ fɛn na fɔlɔ jadis ninnu de zone dɔw Mopti tɛgɛrɛ kunbɛn ni fɛn u ye san 3 san 4 kɛ nin na ten i ti bɔ blocus total i tɛ se ka taa yɔrɔ si donc finalement jadis ninnu yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ population mɔgɔkɔrɔbaw bi ka sa denmisɛnninw bi ka sa kɔngɔ la minɔgɔ la bon sisan an tɛna sɔn aw ma an ta b'an ni tenitigiw ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw sɔnna aw t'an dénoncer aw tɛ foyi an bɛna n'an ka accord u bɛ na n'u ka papier ye i tɛ virgule changer i b'a f'u ye fɔlɔ article fɔlɔ yɛrɛ aw tɛ sɔrɔsi bisimila
u b'a fɔ ye tuguni ko ni i bi muso ninnu n'u bɛ taa u ka kunkolo datugu u b'a fɔ ye fana tuguni ni suyɛni kɛra dugu la a bɛ na an b'a a tigɛ sariya kɔnɔna na ni suyɛni kɛ i bolo bɛ tigɛ k'a fɔ i jɛnɛya yɛrɛ tɛ même sɔn mana da i kan ko jɛnɛya b'i la u b'i lapide. An balona k'a fɔ ni tun ye Mama Samasegu kan ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ni lafiya ye yarabi ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'o tɛ n'i ye jamanaba lajɛ komi anw ka nin jamana in i b'a ye k'a fɔ Mali kununko ni bi a bɛ fiyɛ de ko marifata ma bɛn maa si kelen na n'a bɔra an ka lakana tigilamaw la wa faso lakanabaw olu de yamaruyalen don ka faso den bɛɛ lajɛlen lakana kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka sokɔnɔma ni kɛnɛma bɛɛ lajɛlen ka tila k'a ye bi marifatigi jɛkulu wɛrɛw de bɛ yen o waati kelen kɔnɔna na k'a sɔrɔ fanga bɛ marifatigi jɛkulu yɛrɛ de ka yamaruya kɔnɔna na marifatigi jɛkulu dɔw ka tila ka na tuguni u tɛ finitigilaka ye ka tila ka na u ka mara boli yɔrɔ dɔw kan o y'i ka dɔn k'a fɔ dabalibanko de ye nga ni donokɔrɔ kasira sangafo jamana wulu kan ka samɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka jamana k'a basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ suguba jeni taara ka ɲɛ sali ma dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na o min kɛra maa caman ye y'a yira k'a fɔ ni min kɛra filɛ ko dabalibanko de don wa maa caman bɛ dɔw ko kuran dɔw ko kuran tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ min ye jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ɲɛma ye Segu Sangare ale b'a ɲɛfɔ wala in kɛra cogo jumɛn de la an k'a lamɛn. Elise ta y'a daminɛ caman bɛ sori ka dibiso yɔrɔ dɔn sori ka dibiso yɛrɛ bɛ angili mun na ni gitɔrɔn tigɛ dɔrɔn o angili dɔ kura dɔ jɔra yen nɔ ale jɔra an bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ jɔra caman ɲɛ yɛrɛ ale jɔra caman ɲɛ ale tun ye kuru gansan yɛrɛ de samaraw anguru tun bɛ kɛ yen nɔ ale cira ka jɔ caman ɲɛ quoi vraiment tasuma y'a daminɛ depuis 19h a bɛ stock dɔ de la stock dɔ don fɛn de bɛ feere yen nɔ fini bagi a ko sudiba tun bɛ yen nɔ Dravela bɛ yen nɔ asi 2000 bɛ yen suguni ko bɛɛ bɛ yen nɔ mais mun kan k'u dɛmɛ u kan ka fɛɛrɛ tigɛ parce que bɛɛ n'i ka baara don anw yɛrɛ commerçant bɛ sugu la an tɛ se doni ta la an ka doni talaw bɛ yen nɔ fo de sugu dɔgɔninw quoi mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan olu bɛ t'u dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ baara kɛra dɛ ni ŋaniya ɲuman kun taara kosɛbɛ kosɛbɛ ko in kama a tun bɛ nɔgɔya parce que bagi bali n'a melekera bɔrɛ dɔ de bɛ nin bɔrɛ manama kɔnɔni dɔrɔn de bɛ kɛ fini ye ni tasuma donn'o kɔnɔ hali ni ji nana ji bɛ glissa sanfɛ dɔrɔn de tasuma b'a kɔnɔ a tɛ se ka sa hali sisan sisi bɛ yen sisiba de bɛ yen pompier bɛ yen nɔ a bɛ ka ji bɔ a kɔnɔ dɔrɔn ka bɔ donc n ka olu de bɛ se doni ta la olu de bɛ se doni kɔrɔ yɔrɔ ye filetiri yɔrɔ ninnu kari ka bɔ yen nɔ bali filifili ka jigin dɔrɔn a banna donc motorotigi caman bɛ yen nɔ olu bɛ se k'a caman sanu la pompier fana bɛ gɛrɛ côté dɔ la pour que u ka yɔrɔ bila ɲɔgɔn ye ko tun bɛ nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ bagi caman tun bɛ bɔ tasuma nɔgɔya olu bɛ se k'a ɲɛ quoi n'o tɛ a solution t'a la donc maintenant ala barika la mɔgɔ n'i ma to a la hali ni courant don ne tɛ se k'a fɔ courant poto kɔni tɛ parce que courant fili bɛ ka tɛmɛ yen da yɛrɛ fɛ hali sisan courant fili bɛ yen foyi ma sɔrɔ courant fili poto yɛrɛ bɛ ka fili tɛmɛ yen da fɛ o m'o de kalama la bon stock a dun bɛ stock de la bitigi b'a dun olu ma jeni hali sisan wuli nɔ kuru yɛrɛ bɛ bitigi bɛɛ datugulen don mais fɛn ma olu sɔrɔ hali bi an bɛ ala fo k'ala barika da a tɛgɛ ka dan a filɛ yɔrɔ min na ye wa fana a ka se ka dan yɔrɔ jan na mais n kɔni bɛ mun fɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ an commerçant an man ɲi dɛ an man ɲi parce que problème ye kuru bɛ se ka jɔ cogo di ka se nin kuru ma cogo di kuru système incendie tɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na maintenant problème ye mun ye e ma hali ko banque a yɛrɛ kun na banque de bɛ ka sigi yen nɔ bien sûr maro bisim do BCS do maro ne taara olu fana bɛna se k'u ka banque sigi cogo di ko tasuma fagala ko ne t'a kalama k'u ka kɛ yen nɔ walima o tɛ yen nɔ mais problème bɛ min ye an commerçant ka problème ye hali n'o kɛra kuru dɔ fana la i b'a kalama place kɔrɔ la dɔw bɛ taa fɔ ko système incendie min bɛ yen nɔ ko tasuma tɛ don sa k'a y'o feere an ma dɔw b'a san. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun bɛ tali kɛ Segu Sangare la a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ni ɲɔgɔnnaw yarabi ala k'an kisi a kasara ma an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ jɛkuluba min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ tungarankew ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ na olu ye fara ɲɔgɔn kɛ dɔ furancɛ in kɔnɔ na u ni kunnafonidilaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ bi gɛlɛya damadɔ minnu bɛ yen bi ani ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikɛjɔ minnu na ka se k'o bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ de lajɛrɛ in kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ u ka kulu yɛrɛ a secrétaire général y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadou Kamara ale b'a ɲɛfɔ an ye lajɛrɛ in kun fɛn jumɛn de ye an k'a lamɛn. Tɔgɔ Mamadou Kamara ni ye Haut Conseil des Maliens l'excellent secrétaire exécutif fɔlɔ ye komi covid ko min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ a ye kɔlɔlɔ min se Maliens l'excellent ma ni a kɔlɔlɔ fondation Maliens intérieur yɛrɛ fana ma ani Mali refondation kuma bɛ sen na ka jamana yɛrɛ taabolo yɛlɛma ka sariya dɔw yɛlɛma olu fana bɛ sen na Maliens l'excellent yɔrɔ bɛ se ka kɛ min o la an da sera o kuma fana ma min y'a fɔlɔ ye n'o ye covid ko ye an y'a yɛrɛ k'a fɔ kabini mois de février 2022 la an ka délégation dɔw bɔra Chine ka na olu jɛnna ni kuma in ye ala an ye gɛrɛla Mali gouvernement na komi an ye a kuma fɔ o kɛra sababu ye 30 millions de dégagera ka bila ka taa étudiant minnu bɛ Chine gɛlɛya minnu kɔni yɛrɛ covid ko in kɔnɔ an y'a fɔ o ye gɛlɛya damadamaw ye Maliens l'excellent dɔw tun bɛ yen u nana Mali la olu bloquera yan u sigilen nɔrɔ min na u ma se k'o lasɔrɔ nɔgɔya la Maliens dɔw fana bɛ Mali kɔnɔ yan olu taara kɔfɛra na k'u bɛ taa u yɛrɛ furakɛ ou bien u bɛ taa jago sira la o dɔw fana tun bloquelen don
an y'o dossier fana sɔrɔ komi mɔgɔw ka taama o fanga dɔgɔyara nafolo fana bɛ ci ka na Mali la an ka kɔlɔsi siramɔgɔ nafolo fana o hakɛ dɔgɔyara o conseil kɔni min k'o kɔnɔ sisan an ye baara damadɔ kɛ Mali kɔnɔ pour que minnu bɛ yɔrɔ la n'u bloqué len don Mali la olu bɛ se k'u ka yɔrɔ lasɔrɔ cogo min na an y'o fɛɛrɛw tigɛ ani minnu fana bɛ tunga na u bɛ se ka Mali lasɔrɔ nɔgɔya la cogo min na fana an y'o fana fɛɛrɛ tigɛ anw yɛrɛ dɔgɔkun dɔw kan tun bɛ rapport dɔ bɔ n'a bɛ f'o ma ko bulletin Malien sigilen don diɲɛ jamana o jamana na mɔgɔ hakɛ minnu bɛ yen n'u toucheren don minnu sara minnu kɛnɛyara an tun b'o bulletin mun an b'a di gouvernement ma an y'o kɛ kalo kalo Covid ko la n'o bɔra la o ye yɛlɛmali min yɛrɛ donnen don Mali taabolo fɛ n'a bɛ f'o ma ko transition la transition nana cogo min na Malien caman b'a ɲɛdɔn mais a ka baara fɔlɔ min kɛra kɔnɔ o ye concertation nationale wele la CICB la mois de septembre la o kɛra sababu ye ka charte adopté ani feuille de route ka tila ka baarabolo sigi minnu bɛ se ka jamana baara n'a bɛ f'o ma ko conseil national de transition gouvernement de transition n'a ɲɔgɔnnaw donc baaraw kɛra bon o conseil kɔni ye baara kɛ ni nin bɛɛ la bon yɛlɛma minnu yɛrɛ kan ka kɛ jamana kɔnɔ o ye politique sira ni administration sira ani an ka jamana institution ani anw yɛrɛ fana Mali électeurs ka niveau la yɛlɛma dɔw kan ka kɛ o yɛlɛma minnu kan ka kɛ jamana yɛrɛ ka niveau la min ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ parce que constitution min y'a adopté 92 o constitution y'a jira k'a fɔ Malien minnu sigilen don tunga fɛ u kan ka don Mali institution dɔgɔdɔgɔw kɔnɔ institution min ye Haut Conseil des collectivités an b'o kɔnɔ min ye Conseil économique social et culturel an b'o kɔnɔ mais Assemblée nationale ta an ma se ka don o kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɔr'o la donc an y'a jira sa k'a fɔ yɛlɛma minnu bɛ sen na nin ye a sɛbɛnnen don constitution kɔnɔ cogo min na ko an bɛ ninnu fila fɔlɔ kɔnɔ a ka sɛbɛn constitution kɔnɔ fana k'an bɛna don parlement kɔnɔ k'a sɛbɛn k'a bila article dɔ ka labila kama yɛrɛ parce que n'o de kɛra o de bɛ sɔsɔli k'o k'o la an y'o ɲini n'o bɔra yen élection bɛ organiser ni sariya min ye yɛlɛma dɔw kan ka don fana niveau la pour que an bɛ se ka voter cogo min an ka an mɔgɔ minnu b'a représenter an bɛ se k'olu yɛrɛ fana voter cogo min na o fana ka fɔ k'a jɛya parce que an bɛ to ka na an bɛ voter Mali président ye n'an bɛ se ka voter Mali président an bɛ se ka voter yɛrɛ ka lasigidenw fana ye Mali kɔnɔ yan donc o gɛlɛya fana hakili la o bɛ wuli ka bɔ yen parce que n'i y'a gɛlɛya caman bɛ yen tungarankew an y'a sɔrɔ an y'a ɲini Mali faamaw fɛ bon a bɛ komi sɔn yɛrɛ kɛra an ma parce que an bɛna taa vers ça c'est à dire ka tungarankew Mali tungarankew bɛɛ k'a bɛɛ jate comme Mali région kelen bɛ jate cogo min na an bɛna kɛ région min ka bon ni Mali région bɛɛ ye an bɛna jate o cogo de la a région min don a tɛna kɛ Mali kɔnɔ mais a bɛ jate quand même comme région alors donc ni a kɛra Faransi a kɛra Maroc a kɛra jamana wɛrɛw la o b'a to an bɛ députés sɔrɔ o b'a to an bɛ représentant institution tɔw la a bɛ kɛ ni sariya minnu olu fana bɛ sigi sen kan Mali b'a kɛ parce que a kɛra jamana wɛrɛw la Français ka députés b'u bolo Sénégalais ka députés b'u bolo Marocains ka députés b'u bolo minnu sigilen don tunga na Mali fana taw kan ka kɛ donc an kɔni y'a ɲini an ka kɛ a bɛ fɔ a ma ko collectivité publique Mali à l'extérieur an ye mɔgɔ 4 ni mɔgɔ 6 cɛ de Mali région cité n'ama cani mɔgɔ min ye siɲɛ fila ala fo k'a jate ko région n'o kɛra an ka recensement bɛ k'a kɛcogo la n'o kɛra nafoloko min b'a ni Mali cɛ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ na sigi mun b'o baara spécialement u bɛ nɔgɔya an ye mɔgɔ hakɛ min ye o bɛ dɔn an bɛna don Mali baara kɔnɔ cogo min na o bɛɛ bɛ ɲɛfɔ an bɛ bɛn nin bɛɛ kan. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mohamed Kamara kan ye u y'a fɔ cogo min na ɲini fɛn yarabi ala k'o ka sɔrɔ fɛn jamana ka basigi ni lafiya kɔkɔnɔna ni kɔkanna bɛɛ ye la ka se ka an ka jamana bila jurukunba kelen minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi ni kɛlɛ bɛ ka wuli yɔrɔ caman na k'a fɔ k'olu ka cercle ko Gurumara Rusika wulila ka yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de ta ye région ye wa k'olu kan ka kɛ région ye ko ne jateminɛ ko o makama bɛɛ lajɛlen dafalen n'olu la nka i ka dɔn fanga mɔ baara min kɛ u tɛna sɔn cogo si kelen na u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o kumatigi tun ye maa min ye o ye Dr Djire de ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Dr Djire Mohamed Kassoum ne y'u ka porte-parole kelen Gurumara Rusikaw de y'an ci k'a fɔ aw ye k'olu tɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ n'u ka région tɛ parce que Ala yɛrɛ de y'u labange région ya la a bɛ fɔ de région naturelle. Muna u b'a fɔ parce que Gurumara Rus ka bon cogo mun a ka bon ni hali Belgique ye Gurumara Rus ni ko ji a bɛ Gurumara Rus u ko Afrique occidentale bɛɛ ka réserve d'eau parce que u ko ji na dans 25 ans ta mɔgɔ bɛ na guerre kɛ ji de nɔfɛ donc o ji bɛ Gurumara Rus zone de la parce que Gurumara Rus bɛ duguma de Gurumara Rus bɛ baji ani Guruma ni ɲɔgɔn cɛ ko samabaw diɲɛ bɛɛ kɔnɔ samaw bɛ ka sa samabaw Mali la n'i b'a jateminɛ a bɛ Gurumara Rus de Gurumara Rus ka bon cogo mun an ka conférencier y'a fɔ ko brigade territoriale kelen tɛ se ka lakana Gurumara Rus ka complicité ye mun de Gurumara Rus de i bɛ Burudamɛkɛ ye i bɛ Kɔrɔbɔrɔ ye i bɛ Bozokɛ ye ne yɛrɛ bɛ ka kuma aw fɛ ne ka tra mais n'i y'a ko Djire i yɛrɛ dabali bɛ ban parce que ne bɛ bɔ Segu mais ne wulila ka lamɔ Gurumara Rus ne yɛrɛ ka bamanankan jɛlen tɛ a bɛ fɔ nin de complicité ani le savoir vivre donc bi an nana dɔrɔn k'a fɔ maliyɛnw ye ninnu faralen ɲɔgɔn kan o de kosɔn Gurumara Rus population minnu bɛ fɛn bɛɛ
kuna u tɛ kuma u tɛ wili u tɛ foyi wa ni vote o vote kɛra olu de bɛ voter 100% président ye élection passée 99% Gourma Radus votera président ye Gourma Radus fɛn o fɛn fɔra u b'a kɛ u ma deli ka wili mais mɔgɔw bɛɛ dabali banna ko Tagarasukaw wulila dɛ mais sisan an bɛ na an ka gouvernement fɛ k'u deli Ala kosɔn k'u deli u ye mun fɔ constitution na k'u deli fɛn o fɛn kɛra an faw an kɔrɔw an tɔntɔnw ye mun kɛ u ko k'u bɛna Radus kɛ région ye an nana o dɔrɔn de f'aw ye ko ka Radus kɛ région ye parce que Radus fɔra mais Radus tilara ka bɔ papiyew bɛɛ la a tiɲɛ yɛrɛ la an ka population kɔ kuma jɛ n'o ye parce que aw de y'a fɔ mais pourquoi 19 régions bɛɛ la aw y'u bɛɛ gouverneur di aw sera Radus ma aw m'a gouverneur di an balodan k'a fɔ ni tun ye Dr Jire Kani ye ni ye mafilakɛlatɔla ye mɔgɔ nɔfɛ 15 ko bɛ dɔ ye ala k'a hakili ɲuman d'a ma ko kɔni k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ dɔgɔ furancɛ kelen kɛrɛnkɛrɛnlen ye o bɛna sigi sen ka kunnafoniw ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na kunnafoni ko hali bi ka se ka yakubaya ka kɔn aw ɲɛ kalo in tile 17 baaraw kan ka sigi sen ka kɔn aw ɲɛ minisiri bɛ kunnafoni ko kunna n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Amadou Touré ale ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a ye kuma min fɔ o filɛ plan damadɔ bɛ an kan k'o kɛ an bɛna an ka Mali a yɛrɛ b'a dɔn Mali vision 2020 kun kɛra 2020 tɛmɛna sisan an bɛ ka Mali 2030 an bɛ k'o vision de préparer jama ye an bɛ ka se ka baara kɛ ni na bɛ se ka jamana la ɲɛ information technologie la cogo min na an b'o o fɛnw bɛɛ lancer bon an bɛ tila ka structure minnu kan ka bila en place pour que ka se ka an fara ɲɔgɔn kan o structure la bɛnbɛn bɛɛ ye structure min b'a fɔ min ma Haut Conseil national du numérique an bɛ fɛ k'o créer au gouvernement ni secteur privé mɔgɔw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka commission dɔ dilan min bɛ to ka ɲɔgɔn ye régulièrement ka tila ka to ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma an kan ka plan minnu kɛ pour que an ka se ka an ka jamana ka se ka taa ɲɛ an bɛna olu kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna concours kɛ start-up ni ɲɔgɔn cɛ start-up ye compagnie misɛnninw de ye minnu bɛ ka u bangena sisan an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini an ka se k'u dɛmɛ ka u pousser dɔɔni u ka se ka yɛlɛ cogo min o start-up ninnu an bɛna concours kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ rebi di dɔw ma an bɛ dɔw damadɔw sélectionner fana an bɛ se ka minnu dɛmɛ pour que u ka se ka u ka yiriwa ni start-up développera o de b'a to an ka denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ dɔw bɛ baara dilan yɛrɛ ye dɔw bɛ baara sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la start-up de ye stratégie ye min bɛ se ka an ka secteur ni yɛrɛ développer o donc an bɛna olu fɛnw bɛɛ kɛ ɲinan an ka semaine ni a ouverture an bɛna kɛ an ka président ka a ka parrainage kɔrɔ président de la république Pan Ndaw ale de bɛna parrainer gouvernement mɔgɔw fana bɛɛ b'a nɔfɛ ani secteur privé bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yira k'a fɔ vraiment an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲa ni o stratégie sugu bɛ se ka kɛ an ka secteur in de bɛ se ka vraiment exemple yira an décider ka se ka o kɛ ɲinan kibaruya min an fɛ ka fɔ aw ye bi o de tun y'o ye o de y'a to an ye nin conférence de presse in organiser ne yɛrɛ comme n y'a fɔ cogo min ne yɛrɛ tɛ Bamakɔ grâce à la technologie a bɛ komi n'a sɔrɔ n baw cɛ ma bi donc n ka foli baw bɛ presse écrite radio télévision presse en ligne monde de la publicité o bɛɛ an bɛ fara bolo bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin semaine célébrer ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kunnafonilaw ka ministre ye fara ɲɔgɔn kan min filɛ nin ye a kɛra fɛn bɛɛ wele ko jasiraw ka kɛ n'i y'a sɔrɔ bi k'i to nin yɔrɔ in na waati kelen kɔnɔna na kunnafonidilaw ani olu ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka jɛ ka yɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ a kɛra o minɛ de kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ kuma min fɔli filɛ baara min na kɛ ala ka baara kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ ye dɛ ka fɛn dɔ bila sen kan sanko jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn min na an b'a ladan k'a fɔ kulu olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ yen ka sundigɛ k'o labɛn sapeur pompier maga olu dayɔrɔ la finitigi bonda fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ na ka wele bila u caman ma u kana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kunnafonidilaw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko in sababu ɲuman ye maa min ye o ye Ablaye Fofana de ye aw ye nin baara in sigi sen kan mun kan an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ablaye Fofana o ye Wele sanfɛ jɛkulu min bɛ yen ni o ye action pour l'intérêt du peuple o ɲɛmɔgɔya o kalifalen don an na bi. An y'a ye a bɛ wagati bɔ jamana in kɔnɔ méfiance bɛ yen an y'a ye fo mɔgɔw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ se ka da ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna la comme ministère de la sécurité et protection civile u kɛlen bɛ ka sɛbɛn dɔ di an ma n'u ye partenariat ye tɛgɛ di ɲɔgɔn na sɛbɛn don o hukumu kɔnɔ an bɛ deli ka baara minnu kɛ policiers ni gendarmeries la an y'a jateminɛ k'a ye an bɛ sunkalo kɔnɔ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don surtout kuma dɔ bɛ sunkalo la i bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan wagati min na k'a yira mɔgɔw la hakilina mun b'i la i b'a exposer o kɔnɔna la an ye
travers la saveur pompier mɔgɔw an y'u rapproché ka kuma ɲɛf'u ye ni an n'u bɛ se ka jɛ ka suntigɛ dɔ organiser ka force de l'ordre de sécurité maaw wele ka fara population kan ka fara kunnafonidilaw kan n'an bɛ se ka hakilina dɔw di mɔgɔw ma k'a yira tant qu'an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na an tɛ se ka da ɲɔgɔn na tant qu'an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na an tɛ se ka ko to ɲɔgɔn ta la parce que n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ bi maliden finman jɛman a bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye Mali ka lafiya mais Mali bɛ lafiya cogo di f'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka da ɲɔgɔn na an kɔni y'o hakilina de ta ka se saveur pompier tigilamɔgɔw ma ka force de l'ordre de sécurité bɛɛ wele policiers gendarmes gardiw ka se hali kasobon surveillant ma ka fara saveur pompier mɔgɔw kan ka fara dugutigiw ni alimamiw kan ka fara association wɛrɛw kan ani sigida mɔgɔ wɛrɛw même voisins minnu bɛ minnu ka sow n'u y'an ka so an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka solution de ɲini ka barow kɛ pour que an bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka da ɲɔgɔn na a ka d'an ye nin ka kɛ baara ye baara min bɛ kɛ fɛn ye min bɛ taa ɲɛ ka continuer bi ta kɛra saveur pompier kuru kɔnɔ an ka dɔn don wɛrɛ ta bɛ se ka kɛ hali dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ komi siɲɛ wɛrɛ an bɛ se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ la min tɛ hali jamana ka baarakɛyɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ hali dɔ ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ se ka kɛ hali ekɔliso la a bɛ se ka kɛ hali bɔlɔn kɔnɔ kari kɔnɔ an kɔni ka laɲini ye min ye mɔgɔw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka da ɲɔgɔn na cogo o cogo pour que climat de confiance bɛ na an bɛ k'o de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kumakan laban min bɛ k'a fɔ jɔbaga wɛrɛ tɛ jamana min na n'a denw tɛ jamanadenw ka lajɛ ka na ni hakilina ye kuma bɛɛ hakilina min bɛ yen k'a bɛ se ka jamana jɔli nɔgɔya jamanadenw ma parce que Mali bɛ ka taa cogo min na an tɛ se ka to ten ko Mali bɛ lafiya an ka laɲini ye min ye maliden ka miiri maliden ɲuman ka miiri solution bɛ sɔrɔ Maliko la. An balona k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Fofana kan ye o kɔfɛ 3e arrondissement commissaire tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma ta ye kuma min fɔ o filɛ. Sajodi kɔnɔn Tomoda ne ye 3e arrondissement commissaire bon mais mun fɔ a ye o ye nisɔndiya ye parce que suntigɛ ka organiser protection civile kuru kɔnɔna la an tɛ se ka to kɔ la n'o y'an policier an tɛ se ka to kɔ la parce que polisi protection civile sapeur pompier garde gendarme porteur d'uniforme bɛ an bɛɛ ye fa kelen ba kelen ka suntigɛ fana organiser an ni an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ dugutigiw imamu ani population civile ni ɲɔgɔn cɛ vraiment o ye hakilina ɲuman ye association min ye a hakilina ta association ka fo vraiment hakilina in na kuma min bɛ n bolo o ye ka foli kɛ protection civile mɔgɔw bɛɛ ka foli kɛ association ye mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan ka bɛɛ lajɛlen fo ani minnu ye sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ tenitigiw b'o la population civile b'o la vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ɲɔgɔnnaw kan ka caya walasa bɛn bɛ sabati cogo min tenitigiw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ sabati cogo min tenitigiw ni population ni ɲɔgɔn cɛ. An balɔden k'a fɔ nin tun ye 3e arrondissement commissaire ye u y'a fɔ cogo min na ni kun b'a la dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko fasodenw finitigilakaw k'a dɔn bi ani minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ ka lakana sabati anw de tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kɛ sango gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ na da bɛ se ka s'o ma cogo min na an bɛ se ka jala gɛlɛya ɲɔgɔn na n'o kɛra furugufurugu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ o y'a kunba di ala ka nin hakilila ninnu sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi kalataw kuma fɔlen bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔ na basigibaliya kuma ka ca kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Modibo Kazoge ale ye ministre kɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na ale b'a hakilila de a kow kan an ka lamɛn. An fɛ président sigi bɛ se ka kɛ il faut k'an ka lakana sabati ni élection bɛ kɛ parce que ko dɔ y'an sɔrɔ bismillah ala ka hinɛ an la u ka ko la an y'a ye donc ne fɛ an k'an ka lakana sabati lakana nin kan ka ɲɛsin candidat ma k'olu protéger campagne na ka lakana se mɔgɔ min bɛ voter ka lakana sulu fana ma parce que hali mɔgɔ min bɛ voter olu ye problème sɔrɔ ka lakana ɲɛsin administration mɔgɔw fana ma olu minnu bɛ élection organiser mais lakana kɔfɛ an kun hakilila fana an k'an ka fichier nettoyer parce que président sigi ye élection belebeleba de jamana jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye président de ye légitimité ba kan ka k'ale la a ka élection man ka contester donc n'o kan ka kɛ an kan ka fichier fana lajɛ quoi fichier électoral kan ka nettoyer dɔɔni parce que salon a ma baara ma se ka kɛ administration territoriale mɔgɔw ka grève y'a bali bon ɲina olu fɛ ka révision exceptionnelle kɛ o ye tile 15 ye bon révision annuelle ye kalo 3 de ye o la mɔgɔw bɛ taa ta commission administrative bi sigi u bɛ baaraba de kɛ ne kun fɛ u kun kan ka u ɲɛsin o ma pour que élection kana contester o de kun ka ɲi n'an ma se ka condition ninnu bɛɛ remplir au moins an ka fichier ko lajɛ ka sécurité assurée anw fɛ n'an y'o kɛ président sigi la o la an ye engagement min ta an ye layiru min ta diɲɛ ye o y'o layiru timɛnen ye ne fɛ an k'an ka baara kɛ n'o hakilina ye ne fɛ transition bɛ se ka layiru timɛ président y'a fɔ premier ministre segira a kan an bɛɛ jɛna n'a ye bon o ye honneur ko de ye an yɛrɛ ma an k'an ka ko bɛɛ kɛ
pour que ko respecter parce que en dalakan de mo kan gi dalakan bato an ga respecter cogo bela o président sigi élection kele min kan ga transition ban o président sigi de quoi donc an ga ale kono ke wajibi la maintenant nan sera ka député sigi fana tukala o kan mais élection to mun be sa kulu faraka an fe o di kunte o élection nu mairie sigi conseil de cercle président sigi ana conseil régional sigi an fe o élection nu kunte parce que jamana bi talon na depuis 100 chama an ye indépendance ke 100 bioro an ka krefe digu do be mangam wuli de coup d'état tiken mais on fait non coup d'état nani an yo de ke 100 bioro kono wa élection be sosoli ba bela mangam bila bela donc an wa klango transition koni chance pour kanga laje am se ka ke chugodi pour que coup d'état kana kan fe chugodi am se ka ke chugodi pour que ni élection kera contestation kana kala avec légitimité di anga institution ma gouvernement kunganga nyeshi réforme de ma koseba kwa muni bina naye ami talo yoro jme ami talo yoro mina kulu laje ka barake pour que ka dobo o geleya la kwa M5 RP ambo regroupement na mais dialogue national fana yi kuma chama fo donc ne kun fa am se ka dialogue national ka fem laje wi problème nous poser transition kunga ka afanga digi ko kan koseba donc akunga na élection chama ta na kunga nyeshi réforme chama ma ni transition et réforme chama réglé au début jamana basque mais ni président do il la no ka réforme que dron o so réforme nyeshi aka parti ma walma ka jama kulu alna mo ke mo bisiga ala kwa mais transition kanga ke neutre de pour que siga kana kala donc o de kama réforme nyema transition de akan transition de bolo mais on ya yi transition balaka élection chama ni wala ka réorganisation territoriale fo bana fa wala ka buka sraka una énergie chama ke wala ukungu énergie bête réforme nous damnena akana ban akadamne ka bla niveau là pour que ni président mi nana kana sika a jenetu ni wa no kra dono jamana bi basi anga mo be kosla ne akla ni kuma nun be tay no kuma taray no nulu sera ka yelema mais nulu mo barake ne fe ubuna gelea si jamana ma parce que élection baraka organiser ni choina abi gelea kosbe parce que mo na contester et l'organisation territoriale ayo mangamule o masinko wala ka continuer bon on a fara problème do ko lu mi ano déjà donc fe on bala ka fara donc abina jamana gelea kosbe mais élection conseil de cercle conseil régional ani élection communale ni a organisé bi jamana kono kasoro imani condition no rempli kasoro a jamana yoro chama fana be ni lakana balia do ti problème jamana yoro chama be no mogo lakana ne no ni marfa min ti malitaye o problème parce que mogo mbi yoro lakana mali marfate hakla wore be ali la politique sala no yi élection lakana dron akachala fe o sago de bike quoi donc abina fu yi jamana di atima parce que ba don choy ko marfatigi sago de bike normalement élection bi organiser euro élection kanga organiser euro la ni sécurité kon be a sécurité ka assurer ni jamana ka marfadi donc no kera be dama kanola e mbeni fe nteni fe be jamana bi beto beki haklati wala vote bi saka tranquillement mais e bena voter romna o sécurité assurer ni marfami o marfati jamana tay o marfatigi be aka chala fe o marfatigi de sago beke bon ne fe o mai anga jatila o jamfa e bina fa jamana jamfa parce que ba do mi minake mais yake donc abina fi jamana jamfa na ni problème akadanye beka banima akadanye jamana nyimo ka bama akadanye parti politique beka bama anga wuli kanjo ka jamana nyimo de ka fo jebe yoro mununa ni anga sécurité assurée ndo ni marfa minti mali marfa ko lu élection to ifolo fo mali marfa asi ni mali marfa sira e mamana ka mo ka élection assurée o élection débita malika intérêt la mais ni élection bi kayro la marfa timbe projet bablo mali marfa te abina fi jamba ke passer résultat donné donc si ko ka yoro la président la légitimité mali mais si vous président fana ka légitimité c'est oui donc abse ka si vous bla sira doka min kadai parce que oui mandat de dama on y a élu ka badorete ko bali quoi donc ni mo élu mali région belabi kasoro yoro chama be no marfa min be min mo sécuriser o marfati tay o marfati ka projet depuis réalisé ko rola donc on de kamango transition qui dabola akatoy président meno ko kipula parce que o mandat o collectivité nous mandat banendo abena amafoi tien donc transition bantola do ko collectivité toy président mena ko kipola mais président sigi député sigi ko nyeshoma kasoro ka réforme ke ambalodan kafoni tuye modibo kasoge ni tuyali kanye uya fotogo mena dore tere na mwenye kafo bi anga ferable letige basige ni lafia kama anga jamana kono ya rabbi ala kalatai abina laben sugo mina nasoro bi basige la sanga jamana konama
ala k'an bila sira kan k'an ka jamana ni k'a kolosuma basigi ni lafiya o kɛ k'an ka fasoden bɛlɛjɛlen ta se n'an bɔra ye kulu bɛɛ wele ko setak olu y'u ka fara ɲɔgɔn kɛ ka wulikɛjɔ kɛ u ka lajɛrɛ ba san kɔnɔna ka ɲɛfɔli kɛ o kumatigi ma min ye Amadou Koneke do an ka lamɛn. Bi lajɛrɛ ye an ka conseil d'administration bi ta connaissance ye an ka ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ de don ka tabolo an ye tabolo minnu layidu ta san tɛmɛnen a kɛra cogo min na ni an bɛna layidu kura minnu ta an b'o ɲɛfɔ ɲɛna pour que u ka se k'an bilasira an ka baara kɔnɔna na bon an ye layidu minnu ta a kun y'a fɔ an ye fɔlɔ an ka ɲɛmɔgɔw kun y'a fɔ an ye an ka manuel de procédure min bɛ an ka baara taabolo sinsin ka a ɲɛfɔ an ye an ka tɛmɛ sira minnu fɛ o manuel de procédure an y'o élaboré o ko an ka plan de communication k'an yɛrɛ an bɛ lakodɔn cogo min na ani an ma mɔgɔw ɲini ka na an ma cogo min na an ka baara kɛ an y'o plan fana kɛ plan de communication fana kɛ voilà o tun ye laɲini belebele fila ye minnu o ɲinin'an fɛ an k'o kɛ bon baara nataw bɛna boli ani mɔgɔ dɔw bɛ ka jɛ ka baara dɔw kɛ komi ni ani minnu bɛ wari d'an ma ani minnu bɛ baara d'an ma AFD ani KfW allemand ani coopération suisse an n'olu bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Croix-Rouge mɔgɔw olu fana ka baara bolo dalen don b'an bolo bon ani mairie district ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɔra ɲinan k'u ka sira dɔ dilan min bɛ Kalabankɔrɔ rue 161 ani 353 o dilanna fo k'o ban mairie ka wari mairie dɔn ka wari o mairie fana ni ANICT bɛ baara wɛrɛw d'an ma an n'olu bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye sira fila ye an y'o kɛ Badialan kɔnɔna na 465 ani 467 Badialan 1 kɔnɔ an y'olu kɛ mairie di ANICT ka fɛn kɔnɔna na yamariya wari dilen la. An baladan k'a fɔ Amadou Koneke ni tun y'ale kɛ u y'a fɔ cogo min na ɲɛta yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye bi an bɛ seli ɲɛkɔrɔ la a tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye sugu kɔnɔna bilama ni jamana in bilama bɛ cogo jumɛn de la fasoden dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Sugu kɔnɔ a sɔrɔ kɔni an bɛ Ala dali a ɲana an bolo inshallah a ɲana an bolo bon ni bɛ n bolo sɔrɔ an b'a fɔ silamɛdenw ye an ka dugawu kɛ ka silamɛya kanu to an dusukun na ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ni laban ko ɲuman. Bon sugu kɔni sugu a ka fisa dɔɔni a t'i b'a fɔ ko san tɔw la ta quoi bon seli ɲɛkɔrɔ la kɔni an bɛ Ala fo k'a barika an kɔni an bɛ k'an garisɛgɛ sɔrɔ dɔɔni fɔlɔ marché minnu bɛ kɛ sisan o tɛ ka sɔrɔ ten tɔ parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi an kɔni an bɛ prix minnu fɔ ni client se kɛra mun ye an kɔni b'o minɛ ten an b'a dilan ten an kɔni tɛ ka se ka gɛlɛya bilen. Banako in kɔni a bɛ yen nɔ dɛ hali kɔni a ɲɛmɔgɔ kɔni hakili ta anw na yan nɔ vraiment an ka tiɲɛ fɔ a daminɛ kuma u tun bɛna fɛnw d'an ma yan nɔ produit ni fɛnw d'an ma gel d'an ma yan si tɛ se an ma yan bilen an tɛ ka foyi de ɲɛdɔn banako in na bilen an kɔni bɛ yan ten. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sugu la marché fosi yan nɔ an bɔlen kɔni bɛ ka na an dahirimɛ de ɲini dɔrɔn n'an sera ka kelen ni fila minnu sɔrɔ sinon aw ɲɛ b'a la sugu foyi de tɛ yen wari tɛ yen nɔ dugu ka gɛlɛn quoi bana nana n'an ka tɔ bɛɛ la an sirannen don mɔgɔw sirannen don an sirannen ba de don yan n'an ma hakili to an na a ma ɲi. Tiɲɛna sɔrɔ tɛ yɛrɛ de yɛrɛ ɲɛ b'a la sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan fɛti a ma nɔgɔ. San tɔw la sunkalo bɛ tile 10 sɔrɔ o b'a sɔrɔ sugu fara mais ɲinan bi ye tile joli ye bi ye sunkalo tile 20 ni joli ye i yɛrɛ ɲɛ bɛ sugu kɔnɔna na marché foyi de tɛ nin wagati in na walayi tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan gɛlɛyara yɛrɛ de mais alhamdulilayi an bɛ ka dɔɔni kɛ n'o tɛ a gɛlɛyara yɛrɛ de parce que marché ma daminɛ joona sugu ma fa joona bi yɛrɛ de mɔgɔ bɔra an tɛ mɔgɔ kun tɛ ka bɔ yɛrɛ. A ka fisa dɔrɔn de m'a ye sunkalo b'an ka tile yɛrɛ ka kala an nana an sigi an ma turu sɔrɔ hali sisan depuis sɔgɔma an bɛ yan fo sisan an ma kungilan sɔrɔ bon ɲinan seli na a ka fisa dɔɔni de corona nana m'a ye yɔrɔ ka gɛlɛn wari ti mɔgɔw bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la seli t'an bolo tɔgɔ la marché ma daminɛ fɔlɔ mɔgɔw tɛ ka bɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ yɛrɛ kɛ cogoya la seli ɲɛkɔrɔla in na tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw tɛ ka bɔ an bɛ débrouiller dɔrɔn de la fɛɛrɛ de tɛ yen wari tɛ mɔgɔw kunna sisan nɔ jamana ka gɛlɛn wa coronavirus ko fɛnɛ sen b'a la u bɛ ka mɔgɔw bali ko caman na u bɛ ka siran ko caman fɛnɛ. Bon seli ɲɛkɔrɔla u kɔni u kɛlen ka fɛnw bɛɛ da gɛlɛya ne nana samara sanni la a bɛɛ da gɛlɛyalen don bon ne ka laɲini ne bolo kan ka nɔgɔya an kan ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo wariko ma nɔgɔ sa surtout ni coronavirus ko in na. Ayiwa u bɛ se ka na mɔgɔw bɛ se ka na sanni na mais u k'u janto corona fana tile in na an kan k'an kisi fana kisi bɛ hali corona ma taga a bɛ yen. An baladan k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la min ye ka dɔn k'a fɔ seli min n'a bɛɛ lajɛlen kun y'o ye yarabi ala ka tɛmɛko ɲuman k'aw di an ni alisilama bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye bi ye sunkalo tile 29 ye n'a dafara sini kan ka kɛ 30 ye su in na bɛ wele o la ko 30 su o nafila kan ka kɛ joli ye karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Banikɔ Joyi la. Ni sunkalo n'a dafara k'a kɛ tile 30 ye tile 30 n'a su nafila ye jɔko 4 arakan kelen o kelen an bɛ Fatiha kalan ka kul ya ayyuhal kafiruna siɲɛ 25 d'a kan arakan kelen o kelen
ka fatiha kala ka ba ka kul ya ayyuhal kafiruna kala fuka ta sa labana shen muga ani duru ka soro ka nin dugo in kala salamu bilalen goro kofe اللهم اجعل صيامي فيه بالشكر والقبول على ما يرضاه الرسول محكمة فروعه بالأصول بهاك سيدنا محمد وآله الطاهرين والحمد لله رب العالمين آمين إبافا على نكا سونك سولينا نبارك داي أني منلي فنغا أكاك توغاكا كرار بيجاني مي وكاك على كرا بنيا ركما ani ala kira somo bunya kama mi asomo sanyale unye ame ala tanu ala mini ay danve belajele daba mai amin ala kanga dugo jabi ala ko dugo mene o kofe karama maliki dambilali bi kalo kle mugani kononton yi kalo nyini baraw be sigi senga bi mali kono anako kan kerenena seli kalo nyini ni kama o barai abike ketiko jumendi la ani sharia mufola anga maliki dambilela me sungolo kle mugani konondo ni usra islamo bi kalo de nyini parce que afra sumu li ru'yati waftiru li ru'yati ay shuna kalo ye aya suntige na kalo ye koro yeli de fora obma ni labana na sesiza kile mwan konondo o yesigaye abisega jo sigala obma ola anyini ni islamo bi shugulo ya naye tarsa ukabato akake ala taketula o ngani yanga jamana la jebta soro kalo nyini ntogo bengele do oka fangaye isendo ala ka komite usigala kalo yere a nyinini kama jamana fa be o shariaw islama bela jele kan ngawla bato mamu wakalele do la oluti farati o nyinina ano baro timelila anga mali ngono ngani sharia o talaje be ba nyini ni makele yayi kele jamate suntige inofe fo shere de kakila boni mo fla yayi mu ladilwe o ma jama be kan ngi suntige olu nofe oni jama ya yesa jama labole afra ayira yanve obma ola sun atigeli wajibi beka mashimanga sun ola bine kadaka ka sun seli doyan fe otebe anga jamana kono kalo nyini jekulu sigile do jamana fa bela jele fe ni olu ye kunafuniya min sabati ka foko kalo de yira beka ngola bato kadaka obe sharia ka tabulu di kono obma kalo bi nyini akle mugan kono abiseka jo akle mugan kono do na mayola ambi adafali de kono na dafara obma amanjuntike klibi sabala kuna fonu bidi ka foko kalo wira sigala kuma chamana iba soro selikene wijinga do bukla ka foko uluwishu yalma sharia mufola otibe ngafora ni makle yayi jama kendi suntike inofe ni ladili fla yayi nu ye kuna fundi mo kanga suntike makle ne maye fo jama de yayi ko ayira fan chama fe suntigali wajibi rabeka obma dina ye sharia ko de kunveto ko te dalu de bala ala kira nana ye tugumina ni mami ni boro kono okoro ebi yere ni do ka labato o fana manga ke o de la anga jamana wasa ka se ka bolini ko nunye aye kalo nyini jekulu sigi jamana fa bela jele fe bu shugula ni kalo nyini anga ngolu lame kuna funu biddi kafo kalo yira walma amaye opma begango kuna funi lame katuku onofe slama nyuma bela jele kango ke ani mammo famu alisa angango de famu ode de ketaye ode de bi ato slama yaka keliya bi sabati slama ya yere aye min vono e ben ambeka alaka jurba kelemena angana farafara ka bonyona opma obe sabati opma slama ya jugu baye ka fo ambeka ngelinga fo ogeni fenya amo ladilikan la se o mo bela jelema ambalora ka fo ni tuye baliki dambele kanye afracho mena kaloyi ya rabbi ala atoy pango kele ani nyawa mi ya rabbi ala ala ka to time ko nyuma yira anal salama nyuma belegele kelengel nala na boray amita jamana ko kana na Fatumata Maiga mumbe bolo bi an karamoko am taga Burkina Faso sibirisu jatige walekelaw binatina gof dugu kan jamana Sahel yanfan naka mogo saba bone unina ajoro kinkono a Sahel mara fana la sibiri don soda su dow bina mugu jugu perenta dokan seba ani masira siraka lakana tigila mastaba jogina o wati kele na Burkina Faso ka kele bolo siraka mara daw boshi datige wale kela bolo iko kumbiri o mintumbe mogo jugu bolo kabini avril kalola na mbora yam taka Chad jamana kela bolo nyama ya la se karidon kuka soda su siraka dankari bambachula ko niyo bambachi kele bani nyipiu
Chad jamana kɛlɛbolo ɲɛma General Abakar Abdelkerim Daoud ka kumakan kɛra ko u ye yɔrɔ bɛɛ furan ko k'a jɛ ko bi k'u bɛ se k'a fɔ ko lakana ni basigi sabatira Chad dugukolo fan bɛɛ la. U ye banbati 156 de minɛ k'u yira kunnafonidilaw ɲɛma. U ye mobili caman fɛnɛ yira minnu bɔsira banbatiw la u ka fɔ la. N'an bɔra an taga Tunisie jamana marabagaw ye lɔgɔkun kelen wagati fɛɛrɛ gɛlɛnw de bila sen kan. O wagati gɛlɛn fɛɛrɛw minnu bɛ daminɛ mɛ kalo tile 9 ka taa bila mɛ kalo tile 19 na. Amen ala mesadi ale ye koronabana kɛlɛli dɔnikɛla mɔgɔ dɔ ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw ka kan ka ni wagati gɛlɛn fɛɛrɛ ninnu labato ka sababu kɛ ko kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛna se ka koronabanabatɔgɔ bɛɛ ladon. A ko fɛnɛ kalo kelen kɔnɔ dɔrɔn ko koronabana mɔgɔ minɛta hakɛ bonyana kojugu. O kama ko nɛnɛkili masiw tɛ ka bɔli kɛ Tunisie jamana kɔnɔ. An karamɔgɔ ye kunnafoni minnu sɔrɔ ni tun y'olu dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala Fatumata Mayiga bana yarabi ala k'an ni alisilama bɛɛ lajɛlen k'an kisi bana in kasara ma ka bɛɛ fo ni ala sɔnna ma. An bɛ dugawu kɛ sini kalo bɛ ɲini bi ni sini kɛra seli ye an ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon ni ala sɔnna ma. Ni sini yɛrɛ bɛ ni kalo ma ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini k'aw bɛɛ fo. An b'a lɔn k'a fɔ seli min an bɛna don a kɔnɔ yarabi ala k'a ka seli ye ala kana k'an ka seli laban ye ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya setigiw k'a f'u ye ko bɛɛ lajɛlen sini o ye seli de ye. An ka dɔn ala ye se kɛ e min ye maa min b'i kɛrɛfɛ n'o ma fɛn sɔrɔ o ka foyi tɛ e yɛrɛ ka cɛsiri tɛ. An bɛ k'a lajɛ sini e bɛ ka naji tobi fɛ ye dɔ bɛ e kɛrɛfɛ foyi se t'o ye. An ka dɔn ala de ye sew k'a ye wa ala de bɛ sew minɛ. Bɛɛ k'i hakili to e kɛrɛfɛ mɔgɔ la, bɛɛ k'i hakili to e ka fanda min bɛ yen ne yɛrɛ b'a dɔn e ka fisa n'a ye. Ala k'o hakili sabati n'an bɛɛ lajɛlen jɛra ka hinɛ masa min y'a d'a ma o de b'a jidi. O tɛ kɛ sababu ye ne ka se k'an segin kɔfɛ fiyewu. O se masa ma ala k'o hakili ɲuman d'an kelen na bɛɛ lajɛlen ma. Ka yafa ɲini aw bɛɛ fɛ ni sini kɛra seli aw bɛɛ samɛ ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɔfɛ.